fofo te seningoloble fakar ni manya jakuma boni siga jiti so bani chwaba nche aninche ore ni minu ntara sira fe ko luka sigi nganya fe fatoke julambugo ni fiye afara rebe do fara ko tonde unde nyumanga aya krondo ka grena tonde unde nyumanga akrondo ka grena ay kira mogo de ma ninche goroba ni ne kira were ma nabi ko ni nabi ga nabi tandu tafle manjutura ansigiledo ngwanyongriledo kambulo da dugu maga fugulo boka da ka wuro tanda furala ka jido boye ka dobo ne karamogo tomai ko ka nyina toma fe ko ka deme do wolo findo mo ale be sono mi kono ale bora furugo ngono furugo inde tunguro nendo ablala mi ngono ho fanga ka bo ko ka nyini ni ke bemba sono mi janzale fe o ka nyini dam mari fe sunkun tigi ko ka wolo finde son kelende la bamange ka nyini ta kelendo kene beda jele ka hagili ka se bagaya kramo ate bo ngwa ka kira de na le fle koro pa kele la safe ngo manjuwe kene so kele la safe ko kramo ka bo na ko kametu ngo na ko kametu aka kira fulani ay ni ko ye alimami ni sera ni mai na donga foko alimami ya femi ngoni ki ye jama mara kono ni gosinina na jama yirila na fa memba la kololo memba la karamo manjo angata amifo ka deba critique de bela jele fo ijurula ka foko hotep ko mari pungi gambulo sanga nyini fe nyimoma akan koli jugumo no ka kulu simbo mbela jele fo ka karamo fo kan kalande nyogon fo ka ndogonu na ande fo aywa demzanu magoro chewne muso moro ni wimba ko ni mimba do igabo kameto ayato mori de umbulo o ka bo kana tafsiri ta amba lame abi tafsiri chugo mina ni tante ku ko fo yana tanga mede ko mori de ngwa ko bono kanu kama o ka manjuka ni sura nunu haya nunu o ka tafsiri chugura mi se ka bo manjuta e made ni gi be doni ko ni gosira ni chena ni ma duta doni keneka kina fama ko ko mangata hotep na yo soro ko beki lafi ame wuli ka Allah maka sisa ka me wuli ka Allah maka kadaka anye nege bo dugukule na ka mago nyane nege ka soro arabu masama tubu masama ka manifum bla barada ka doni kalifa bonda ka mayasigi tabulo ni tabulo numugena det mi fana ngon numugena det mi fana flagena don't me misu no fe senge ba totuntana ngo fuwari tuntana namarato tuntana barage bali tuntana jato yawa itnto kuma de reme ni magere makoro la bulo kono ngo kakala yawa itnto kuma de me demseni ndani magere makoro la bulo kono ngo janfa wa otu faralema anfe faso blade kan otu faralema anfe yere faga de kan otu faralema anfe horon kolonya de kan an tunto odoko e femi nunu nana kwana uko fewa fe manduga ala e olu de kera sababu ye ko lase an ma wolo findo ata to anga ke wiyasa wati jante dan koron ni ngo dine dugo mine malla islamaya dugo mine yani islamaya ka mine ko min tumbe no nye kalembo ko la bi o kan ni islamaya yani islamaya ka mine itmi dugu yala on yere fe bele dugu itmi yala dugu kun fa kun ka me ko mbotigi to kenema ka desoro ni tuyo me dugu kele na ibi dugu keme ni bi dugu wora ke yani ko nyona me tulola on fe bele odola mbotigi bi pendelu kele siri kono kise damba
a disira n'a tɛ farikolo tɔ bɛɛ labilalen don a bɛna sugu jɔ o cogo la ka segin o cogo la nka cɛ maa yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ ko maa kan ka se ninnu ma k'a sɔrɔ a ma ɲini hɔrɔnya ni danbe kɔnɔna na miiri tun tɛ se o ma o waati la miiri tun tɛ se o ma sonyani ko tɛ bingali ko tɛ silamɛya donna an na tuma min na k'o de ta k'a fɔ an ye a ko nin maɲi nin maɲi a bɛ komi n'a ko min maɲi a da la a ka ala b'o de bila maliyɛnden dusu la ko a k'o de kɛ k'o de ka ɲi ne kɔni bɛ ko ye ne b'a ye o de minɛn kɔnɔ wajulikɛlaw bɛ k'a fɔ ko min maɲi o tuma ala b'a bila maliyɛnden dusu la ko a ye taa o de kɛ k'o de ka ɲi parce que min bɛ k'a fɔ an ye kɛnɛma k'o maɲi o de kɛlen bɛ anw jogo yɛrɛ yɛrɛ jamana kun n'a kun hali bi an ma kege o ko la karamɔgɔ manju ko n'u tilara k'u b'an sɔrɔ ɲɛfɛ hɔtɛp a b'a hakɛ to nka ka débat ye trop bi Balakisa maga mi k'a da don nin kuma min na kuma nin mi k'a tɔmɔ a nɔfɛ kelen kelen i da bɔ nin na dɛ n bɛ min f'i ye sinankunya tulonkɛ t'o ye i da bɔ nin na maga ko ko Manden donsow bi mɔgɔ faga la Balakisa k'i bɔ n'o kama i k'i da bɔ nin na maga nin kumakan kelen nin an b'a ta ka taa yira dɔɔni kɛnɛ kan maga n ko i ka nin kumakan nin o tuma i jɔra jadisiw de kɔfɛ sisan k'i yɛrɛ kɛ jadisi ye k'anw ka donsow kɛlɛ maga san 8 jadisiw bɛ ka maa fa Mali la e ma bɔ k'o condamné ko video ta ka na n'a ye video ta ka na n'a ye maga tout mɔrɔ ne tigɛr'i la hɔrɔn kɛnɛ kan ka tigɛra danbe kɛnɛ kan ka tigɛra yɛrɛ dɔn kɛnɛ kan maga bi de y'a dɔn ko e ye jadisi de ye foroko in tɛ sa hakili in de don maga donsow b'u sigi kafiri den wolokojugu den sidɔnbali denw olu bɛ k'anw ka jamana ci san 8 ka mɔgɔw buruja ka forow jɛni ka denbayaw fara ka dugu wuli ka bɔ yen maga e ma k'o contrôle la parce que o bɛ ka ala ka kuranɛ kafiri kɔnɔ e ma bila o la dɛ ko donsow ye min bila a ye nana foto a nana foto Balakisa ni m'i dabɔ nin na n t'i nɔgɔ dɛ nin bɔr'i kama ni ma san pɛrɛ jigi jɔlen ka Côte d'Ivoire i k'a fɔ ne ma ko ko Tarawele la ɲamaden tatɔ filɛ i dabɔ nin na i da bɔ nin na nin ye Mali kungo de ye nin tɛ manamanakan ye dɛ i da bɔ nin na Balakisa n k'i da bɔ nin na maga n'a tilara debara an mago b'i la nin kuma nin kan donc n y'a dɔn bi i bɛ hakilina min kan a bɛ ne yɛrɛ k'i ye wajulikɛla de ye k'i da balo ɲini i jɔlen bɛ jadisiya de kan donso bɛ Côte d'Ivoire donso bɛ Laginɛ donso bɛ Wolofina yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na i bɛ donso bɛɛ de ta ka bɛɛ gosi bere kelen na ka bɛn jadisiw ka hakilina de ma maga nin kumakan kelen de an b'i ɲininka a la f'i ka lahara jɔ don an b'i ɲininka a la maga i bɛ bɔ ka fɛn fɔ an ɲɛna nin kumakan nin nɔfɛ i ma sigi ni nin ye an ka taa an b'i kɔ ka taa maga ɲɛ kale bɔnɔ na an b'i kɔ ka taa dɛ kan'i jɔ dɛ i ta kɛ min ka di i da ye dɔrɔn a fɔ ka taa i ta y'i da ye i ta y'i ka kuranɛ ye a fɔ dɔrɔn a fɔ hɔtɛp kamadenw mandendenw wangaran bɔnsɔnw bamanan mankan don maga mi ka bɔ nin kuma min na a kana nin karese a kana musalaka magan tɛ dɛ hali n'u ka kira Mamadu su kununa k'i jɔ Kamɛtu cɛra k'a bɛ donsow dɔgɔya a y'a fɔ a dabarajɛ la n'a ye magan ja k'a bɛɛ jigin ka bɔ a ka groupe kan magan donsoba tɛ dɛ ni ne bamanan ye Amadu Kufa sɔrɔ n b'a kɛ sara 7 ye ka biɲɛ ɲimi i jɔlen ɲɛna ne t'a faga a jɛnin t'a tobi n b'a ɲimi i jɔlen ɲɛna Amadu Kufa ni ne bamanan y'a sɔrɔ n b'a kan tigɛ ka biɲɛ bɔ k'a ɲimi Mali monument d'indépendance jukɔrɔ faden kɛnɛ ka bɛɛ jɔlen ɲɛna e ko di a ma bɛn i ma wa ne ko e ko de a ma bɛn i ma wa maga n'i ka dɔgɔyama sera donso ma o tɛ manamana ye dɛ ko an y'i nɛni an b'i bɔ miseli wo fɛ hɔrɔn kɛnɛ kan i k'i da ta i k'i kun n'a kala minɛ ka bɔ donso ko la i tɛ papa ka dɔn a na kana fɔ ko mɔgɔ y'i dɔgɔya dɛ e mana na ko mɔgɔ y'i dɔgɔya i bɛna mɔgɔw ka minnu donso de bɛ anw ni malo cɛ bi donsow de bɛ Mali ni lebu cɛ donsow de bɛ Mali ni kumasuli cɛ e ka hala a ma k'a jɔlen ɲɛna a sera ka mun kɛ maga a ye mun kɛ maga n ye n kale bɔnnaw la n'i ma donso dɔgɔya dabila n ko n'i ma Mali donso dɔgɔyali dabila bi n ye n kale ni maliyɛnden min bɛ ka malo in ma o bɛ malo in ma ne mago kisɛ kelen t'i la ne mago kisɛ kelen t'i ka ala la n mago kisɛ kelen t'i ka kuranɛ na maga n'i ma fara donso dɔgɔyali la n ye n kale bɔnnaw la n'i tɛ sumuru dɔn an bɛ sumuru kɛ k'i da fara dɔɔni kɛnɛ kan donso ko i da bɔ a la i ka tɛmɛ n'i ka kuranɛ ko ye a bɛ taa mun k'a la e y'a dɔn e fana mago bɛ mɔgɔ pièce la ka baara dɔ de kɛ mɔgɔ ye e de b'o dɔn anw bɛ min dɔn u ye kafiridenya min ta k'an sɛgɛrɛ n'an y'a yira la an b'a yir'u la k'u kelen ba ma ŋana wolo quoi
ngona ye kufa soro dongodo amba ira la kwa kele mbama ngana wolo ne bamana lamede ne nye kufa nye mba kantike ka biebo ka nyimi ka toro mabla tara ma ira ekodi ngwe ekodi eba do kufa ye ma joli fa malawa eba do aye dugu joli déplacer wa Malion kele fle duna ye o ira faso kono kufa kama esigile me halbi kibina o doto kele o deta go doya ite jadi fide a jalende do la boy ka do ya tugo ko doto ya donta doto ya bota ni nana kene ka ni ma doto ko indabla nyen kale mbono la kama ma delika kuma munu menda kuma jugura ni ma fi na kene ka ka fo ma ko pu trawolo la fugari ta tofle ita ida ka credit ita ibi ka telephone ko fe ne ta nda nga credit enta me nga telephone ko fe nye de ba mfara ka bonyo kona wati de bina mfara ka bonyo kona doto ye minga abena anyana ekodi ama be mawa abika ke de lawa abika ke dende lawa abika ke bona de lawa si don bali yere don bali an faso bika ti kafiri den bolo ebi bo halbi muhammadu mani negete muhammadu mani maloche kofi ka rolo de kuma suli ikara rolo de lebu ikara rolo de maloya o kuma eka kafiri de ye bara mi ganu ko kurane kafiri de o ka jato kurane e mo fie de parce que o bore e bolo ko o bora Allah subhanahu wa ta'ala la nga sore la ko sambili mari o te sambili mari emene o ye kenchen da mari de angi sorandala ni ka mana kan angi sorandala ni ka kuma si don bali foye angi sorandala ni ka yere don bali kuma foye ko to ko ibina donso dogoya boy ko dogoya nga loje ni dale mi ga tela boy ko dogoya ima ko nenni de be ka kametu ve nyen kalemi nenni foi ma chou na mi yogona ma delika foi ma ikanyana ma yakono wa ibi ta do boko kono yogona te foi ma bo ni dalmi rela ki keta de halala bo to ko ikai dado do so ko na ngala me bamana mangado isigile me ki kono ya bo oyuga hage udai oyuga hage utai uka communication o oyuga hage ka fo usago budara o me era kodona miri baga tasi tigi hakili tigi eki sigi bi iki miri ka diena bonya loje iga o yahudiya o yininga ko arabo yininga ko nansara o yininga ku ka kelen doron yirila nyenamaya kono ka fo ko nyenamaya damine ni biche wolofin abika yere dame ka ta bemba fira wona munuma anyete ni nkoina olu de ya damine nyenamaya kono olu de ya gore tige ka ju tige bagaye wa loje bi afle ka ke nyenamaya ma toro yede iko mi yahudiya onu ka isa nu ka Ibrahima olu ye min jutike arabu nu ka mamadu nu ka qur'ane nu ka hadisa olu ye toro min se ama o ni be min do ko firawona de yo jutike ko toro kise kelen bi ka dugu ka bi abi ka jamana ka bi ka du ka bi ka mirindika ni ma bo ka fanyana deba kritiki kono ango ama ko ama yafa ima wa anya yini bemba o fe ku bolo boy fe ife ko nyuma mbeda jelena o ki bla ikieni ko dron ka ikanyana maya kono kuma ame do deba kritiki kono ka foli bila kene simona kanga karamo bolo korota kan kalande nyogon fo kan dogonu fo kan deun fo ka fo ni jugumante mogola kan ba nyini ambemba o fe o kan nyini damari fe kana jugumanke ne ni aw shila kan bolo se anga nyini fe nyimo ma kan ko le jugumona anga nyana maya kono ka jibon o bela jele aywa ne karamo ka singa do kene kono tanduta manju ture karamogo ni bolende blo da fe net mi fe ki ko sigi yoro ni ndo be o de keme kane kono na ga kurane ko ina ko sobe o ni gi bi kurane do ma o nyininga o ba vo ku ba mondo ka date mondo litanya ku hakilu de serama fa ka nyefo anyuma na de kada ka kurane yoro chama be ni alabe kuma ba vo ko an bamananga ndu bi jama ya lande ko fo o ni ya ta kanwo kana fono na ko nous c'est le pluriel. Iyata rabukana, iyata kawokana, abi jama de kofo. Oh. Ni ekuma nyininga. Donigela lo bi fotu ko chama vie. Ona ko bi tiga ni bari ni tukutuku ke. Oh, foka tase yoro mina. Ka foka tase yoro mina. Ala ko
melekaw ni jinɛw ma k'a ye sujuru bi Hawa ni Hadama bɔgɔ ye o yɔrɔ nin fana na ko ale yɛrɛ bɛ a b'a fɔ a tɛ a yɛrɛ ta a kelen na ye dɛ a bɛ tila ka jamayalan de ta o yɔrɔ in kɔnɔ na ne ko n ko jinɛ sen tara mɛlɛkɛ sen tara tugun parce que yɔrɔ caman bɛ yen n'a ko k'a kan b'a ni mɛlɛkɛw de ma o kuma ale ni mɛlɛkɛw ka kankɛya ye kelen ye wa a b'a fɔ ko anw ni ne ko sisan ko anw mɔgɔw o kɔrɔ ye ne ni n bɛ ka kuma mɔgɔ ɲɔgɔn de fɛ an bɛɛ ye kelen ye hakili kelen de b'an na hali n'i y'a sɔrɔ dɔ ta ka bon dɔ ta ye wa an bɛ dumuni kɛ cogo kelen na an bɛ kɔfili kɛ cogo kelen na an ka ɲɛnamaya bɛ tɛmɛ sira kelen fɛ an nana de wa an bɛ taa mɛ ni ne ko n ko anw jinɛw mɔgɔw n'a fɔ ko bamanan ko kɔni fɛn tɛ segin sɔrɔ an tɛ min si dɔn e ye jinɛ ye kabi don jumɛn ni ala dun bɛ kuma yɔrɔ o yɔrɔ la yɔrɔ caman kuranɛ kɔnɔ ala b'a fɔ de ko anw ko ni karamɔgɔ bɛ se ka bɔ ka walawalali k'an ɲɛna o yɔrɔ in kɔnɔ na ala kan bɛ ani jo ma ka d'a kan hali faransɛ la n'i y'a ta i b'a dɔn ko kuranɛ kan tɛ ala kelen ma kuranɛ kan tɛ ala kelen ma ka d'a kan o b'a fɔ mais an ka mɔgɔ mana kuma Dieu est grand non Dieu n'est pas grand Dieu a dit c'est-à-dire en français on dit Dieu est le plus grand Dieu est le plus grand a ka bon ni ala minnu ye a b'olu fana ɲɛfɔ an ye ka bɛɛ kɛ ko ala min ka bon ni ala tɔw bɛɛ ye ala min ka bon ka tɛmɛ tɔw bɛɛ kan tɔ ninnu ye jɔnw ye mɛlɛkɛw wa jinɛw wa kiraw de n ko mɛ nin yɔrɔnin ɲininkali kɛ n karamɔgɔ la n'i y'a sɔrɔ kuma dɔ la karamɔgɔ y'an kalan min na bulon kɔnɔ n'an ye k'a ɲɛ ye ka bɛn karamɔgɔ ka ɲɛ yeli ma i ka ɲɛfɔ an ye karamɔgɔ n'i y'a sɔrɔ ko an bolo gɛlɛn bɛ min na e ye min fɔ an ye bulon kɔnɔ ko an tɛ ka se a fɔcogo la an tɛ ka se a kɛcogo la karamɔgɔ i b'an bilasira kalandenw sigilen bɛ k'i lamɛn hotep Dieu logique critique religieux kuru sinfon bɛɛ lajɛlen ma damari sunko mari bɛɛma kamanagama masugulɔbali k'a ye jɔ sabati ka to jɔ ma ka jɔ banba ka jɔ wuriki k'an tara dɔ kadaw an kɔrɔ ani an fa bamanan i ka o ɲininkali nin ye ɲininkali mɔlɔmaba ye ɲininkali mɛ ni a bɛ mɔgɔw kɔnɔla fili kosɛbɛ a ɲɛlɔnbaliya kosɔn ayiwa cilaw ya cila nabi ɲumanw ya nabi ɲuman a bɛ na ɲɛfɔ i ye o la ɲɛfɔ cogo la k'a yirila k'a fɔ ko anw duniya kan bɛɛ la a bɛ jama de ko fɔ anw tɛ mɔgɔ kelen ko fɔ nu o ye jama de ye ana wala nahanu anna wala nahanu wala inna arabukan inna wala nahanu arabukan na a bɛ jama de ko fɔ anw arabukan na a bɛ jama de ko fɔ wala ni i y'a ye ala ka kuma na a b'a fɔ ko inna anw siga t'a la a kan tɛ a kelen ma bon wala karamɔgɔ bamanan n bɛ fɔlɔ ka mɛn f'i ye fɔlɔ k'a f'i ye fɔlɔ ko ala yɛrɛ kabini ala bɛ yen ala yɛrɛ ma se ka foyi kɛ a yɛrɛ ye fɔlɔ n b'o f'i ye ko pɛrɛpɛrɛla tigɛ ye fɔlɔ a filanan i kɛra sela mɛlɛka ko mɛn ma k'a f'i ye ko mɛlɛka tɛ fɛn ye mɛlɛka tɛ fɛn ye mɛlɛka ye ko le ye mɛlɛka ye ni ko le ye mɛlɛka ye mɛlɛka le ye miiriya ye mɔgɔ bɛ miiri fɛn mɛn na o le ye mɛlɛka ye n'o tɛ mɛlɛka tɛ fɛn ye fɛn tɛ i n'a fɔ kiraw filila ka a ɲɛfɔ mɔgɔw ye cogoya min o ye fili ye kiraw ka kuma na mɛlɛkaw tɛ fɛn ye mɛlɛkaw ye ko le miiriya al-kalimatul malaika fɛn tɛ o ta fɛn tɛ ale ye ko le n'i y'a jateminɛ al-malaika arabukan yɛrɛ tɛ malaika arabukan tɛ mɔgɔ bɛ arabukan lɔ ni ka kamusu kalan fi lugatil arabi
watuma ibalo ka foko al malaika arabu kante al malaika kameno atala ebreu kakandala no ezifu kakanye watuma wale malaika o kanin koro arabu kana ko al wahyu arabu ka wahyu wale ebreu kana malaika ni yo fo anka awa anga nkola mandika kana be fama ko yilidun wala yilidun ale bara be ke miriale la oto a meleka mirialo fente fiu membe pan wala membe wuli wala membe sabelike ote tunyanye o ye filiye kirawu ka kumana kirawu ka kira ale mankano o jabi foloy karamɔgɔ ni mɔgɔ min ɲininka ko gɔnɔmi ye mun ye ko énergie ye mun ye dɔgɔni an bɛna yirila dɔɔni kɛnɛ kan dɔɔni ye dɔnta de ye min bɛ se ka yira k'a dɔn k'a miiri k'a fɔ i da la k'a lawaleya i ka tigiya ɲini a la i ka ɲɛnamaya kɔnɔ kana sa ka siga to ira fewu ni mɔgɔ min k'i ma ko énergie ye mun ye ko gɔnɔmi ye mun ye ko ni ye mun ye ko hakili ye mun ye n balimakɛ n balimamuso na n k'a d'i ma taamasiyɛn na e ka taa sugu la sini i ka taa tɔrɔsi kura san i ka pili kura 3 san i kana bila balansi la i ka du kɔnɔ i ka pili in lajɛ n'a peselen kɛra kilo 1 ye a don tɔrɔsi in kɔnɔ tan dɛ a mɛnɛ fo i ka taa ban n'a banna pewu fo ampulu fagara waati min na pili in bɔ tɔrɔsi kɔnɔ i k'a bila balansi kan tugun i b'a sɔrɔ o kilo 1 de don garamu 1 ma bɔ a la garamu 1 ma fara a kan ne balimakɛ ne balimamuso fɛn min bɔra a la nin a bɛ min a taara min mun don n'i sera k'o ɲini k'o dɔn n'i y'a dɔn o taara yɔrɔ min na o ye mun ye o bɛ min n'i y'o dɔn ka tila tuma min i b'a dɔn danbaga ye fɛn min ye ko n'a fɔra ɲɛna ko énergie don gɔnɔmi don ale de bɛ fɛn bɛɛ la n'a bɔra min na o ka se banna n'a donna min na e ka foyi tɛ se ka foyi k'o la o to o tacogo rɔ o ka taa n k'o bɛ ale ka sago de la o to yen nin nɔ n balimakɛ n balimamuso i k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛnamaya n'a bonya a bɛɛ bɔra ale de la ale de tun ye kelen ye kelen min y'a yɛrɛ ye 2 k'a yɛrɛ ye 4 fo ka taa yɛrɛ ye 8 k'a yɛrɛ ye miliyari de miliyariw ye wa n'a ko k'u bɛɛ ka segin a ma don min na k'i kana segin a la a bɛɛ bɛ segin ale ma a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o de ye ale ye wa i k'a dɔn k'a jɛnsɛn n'a bonya a bɛɛ kelen kelen fana dɔ de ye ale ye ale de b'a bɛɛ kelen kelen na a ka bon i hakili ma ale de bɛ yiriw la ji kɔnɔ jɛgɛ n'a cɛya n ko ale de b'o la n balimakɛ n balimamuso kan'a jateminɛ sa danfɛnw b'a bolo olu ka ca ne ni e ye olu ka ca maa nin fin ye dugukolo in sanfɛ yan nɔ olu connectelen b'a la o jango e n'i ka hakili dɔgɔmani o bila an ka tɛmɛ taa minɛ sanfɛ i k'a lajɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min don fɛn kumata de tɛ a ma kuma kunu a ma kuma kunna sini a tɛ kuma bi n'a ko k'a kumana maa o maa fɛ dɔɔni kɛnɛ kan a bɛ fara janfantiw de kan kana sɔn o ma sa dutigi ma a ka du gindo fɔ a denkɛ fɔlɔ ye n'a y'o fɔ denkɛ laban ye e yɛrɛ t'a dɔn k'o tɛ dutigi ɲuman ye wa o y'o dabɔ du cili kama o y'o dabɔ du ka halaki kama o y'o dabɔ du ka dɔnnibaliya kama dɔnni bɛ kalifa dɔnni du gindo a kan ka kalifa denkɛ fɔlɔ de la ka d'a kan ni cɛkɔrɔba o cɛkɔrɔba ka kegun i min mɔkɛ sɔrɔ yen i m'o mɔkɛ sɔrɔ yen i k'a dɔn ko an bɛɛ nafɛn don dɔ la an bɛ taa n'i y'o kumaden kɔrɔ dɔn i ye denkɛ fɔlɔ min sɔrɔ n'i ma kalifa o la ne y'i sigi k'i b'i denkɛ laban kɔnɔ e b'i denkɛ lada dɔn wa i bɛ t'o nata la f'i bɛ t'i da k'a sɔrɔ dɔnni ma di maa si ma a di fɔlɔ de ma o de tɔgɔ ye ko hɔrɔnya o de tɔgɔ ye ko danbe o de tɔgɔ ye ko yɛrɛ dɔn danmari ma a ka dɔnni di a denkɛ anw ma anw minnu ye du den fɔlɔ ye n'a taara di den labanw ma aw yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ ko janfa sigira nin ko nin na wa ne balimakɛ ne balimamuso a dɔ dɔɔni kɛnɛ kan i ka sigi a kan i ka dɛngɛniya kan i k'a dɔn ko min b'i bolo i sigilen bɛ min kan i dalen bɛ min na anw m'a f'i ɲɛna k'a man ɲi dɛ mɛ a lajɛ ni hakili de ye i k'i miiri k'i taasi minnu bɛ ka fɔ e ɲɛna 100 ni 20 sɛbɛnni in kɔfɛ e bɛ mun daluya dɔn k'e bɛ se k'a yira ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ k'a fɔ ko a ko kɛra a tun bɛ yen sɛbɛnni in kɔfɛ mun b'o yɛrɛ la ne ko sɛbɛnni nin kɔfɛ silamɛden dɔ bɛ se ka bɔ k'i jɔ hɔrɔn kɛnɛ kan danbe kɛnɛ kan kuranɛ in ko tɛ dɛ o y'i hakili minɛ tawureta ko tɛ o de y'i hakili minɛ linjina ko tɛ nk'o de y'i hakili minɛ jaburu ko tɛ o de y'i hakili minɛ hadisa kologɛrɛw wa dɔyifu
sale ngolo de yi hakili mine me e ka sebeni mbla ka boybule ka ti sigi ki miri i yere kelena horonya ne dambe kama ke eske sebeni ne mogo nyogondo de ya sebe ani ne be kele ale afika ke a hakili ka bonne tay aka bonne fatay me aka bonanga dugu tay aka boni jamana tay aka boni gnye tay o yoro la bi yere bla fili la nga che ngo ale yere bi gnye kono ya de ale tafse ka bonya ne gnye be tay chogodi o to no nga tanye ni sanfe wala an karamɔgɔ ani an kɔrɔ bamanan n'i b'a fɛ n'i b'a ye i b'a ye kuranna kɔnɔ tuma yɔrɔ bɛɛ ko anw o fɔla fɔ cogoya min na o kɛcogo yɛrɛ de b'o ye parce que ala yɛrɛ ma se ka kuma a yɛrɛ ye k'a yɛrɛ ɲɛnabɔ kuma na ala ka kuma na ala ma se ka kuma a yɛrɛ ye k'a ka kuma ɲɛnabɔ ala yɛrɛ ka kuma mɛna taa mɛna ala ka kuma bɛ ala yɛrɛ minɛ ala kuturu a ka kuma b'a minɛ ala yɛrɛ tɛ se ala yɛrɛ ma se ka kuma fɔ ka faranfansi fo mɔgɔw kiraw nabi ɲumanw waliyu mɔgɔ ɲumanw olu de bɛ segin ka ala dɛmɛ ka ala ka kuma walawala wala ni ala bɛ kuma diyagoya fa b'a fɔ ko anw n'ale dɛsɛla ka yɔrɔ min ɲɛnabɔ a ka karamɔgɔw a ka kiraw a ka waliyu olu bɛ na i lɔ ala ni mɔgɔw ɲama ni mɔgɔw bɛ fɛ k'a fɔ ko yɔrɔ min tilennen tɛ o karamɔgɔ ni o kira ninnu bɛ n'i lɔ ala ni mɔgɔw ɲama o bɛ ala dɛmɛ cogoya bɛɛ la ka ala ka filiw latilen ka ala ka kumaw ladɛnɛ ka kɛ taga ye donc ni ala bɛ kuma déjà ale yɛrɛ ma se ka foyi kɛ hali ka se ka kuma k'a ka kuma ɲɛnabɔ ka bɛn ni mɔgɔw hakili a ma se o la fiyewu a ka kuma yɛrɛ sɔsɔ siyaman b'a kɔnɔ o tuma fo kiraw le bɛ na a ladɛnɛ fo nabi ɲumanw le bɛ na a ladɛnɛ ani e ɲɛ bɛ karamɔgɔ mɛnw la i bɛ karamɔgɔ mɛnw n'i tulo bɛ karamɔgɔ mɛnw na nin ne bɛɛ lajɛlen ye ala dɛmɛbagaw le ala dɛsɛla yɔrɔ mɛnw na olu le bɛ kan ka a nɔma segin k'a ladɛnɛ o tuma o b'a ka kɛlɛ kɛ o bɛ mɔgɔw faga a kama o bɛ ba mɔgɔw la a kama c'est-à-dire o bɛ mɔgɔw kɛlɛ ala kama donc o b'a yira k'a fɔ ko ala yɛrɛ ma se k'a yɛrɛ ka kɛlɛ kɛ fo mɔgɔw de bɛ wuli ka ala ka kɛlɛ kɛ o tuma ni ala bɛ kuma diyagoya fo ala b'a fɔ ko anw n'a y'a kelen fɔ dɔrɔn a bɛ bɛn dugu ma sabu n'a ko n kelen min bɛ kan k'a dɛmɛ n'olu ka kɔnɔjuguya k'a dɛmɛli la a laban ayiwa n bɛ da o yɔrɔ la o la diyagoya fo a b'a fɔ ko anw ni o bɛ fɔla cogoya min o bɛ tɛnɛ a n'a dɛmɛbagaw min bɛ a ka kɛlɛ kɛ min b'a ka kumaw latilen min b'a dɛmɛ n y'a bɛɛ lajɛlen kan fo k'a ka alaya to a ma hali n'a sɔrɔla ala yɛrɛ tɛ nka a dɛmɛbagaw bɛ yen pour que k'a kɛ ala yɛrɛ n'o tɛ ala yɛrɛ tɛ fiyewu a faamuna karamɔgɔ bamanan i ka jaabi de b'o ye n bɛna ni ka kuranna aya kelen ye ka ɲɛfɔli k'o kan ka sira di karamɔgɔw ma. ngo tiɲɛ tile n'a bɔra i bɛ fɛɛrɛ ɲini de i bɛ don suma kɔrɔ cogo min na mais n bɛ se ka a bɔ a ka taabolo kan wa o dɔɔni ma di nabi ma a ma di kira ma a ma di waliju ma ko a ma di taabi ma ko hali o dɔɔni tɛ arabuw ka Alahu subhanahu wa taala ye n ka cɛ ko n'o dɔɔni b'a ye k'a ka tile yɛlɛma ta an k'a lajɛ a tɛ se o kiraw ka kira bɔra. ngo denmisɛnninw n y'a ɲini a fɛ a y'a ɲɔngiri minnu ko ko n b'a dɔn k'u ka bɔ u kana manju dala minɛ hɔrɔnya kɛnɛ kan danbe kɛnɛ kan yɛrɛdɔn kɛnɛ kan ko anw karamɔgɔ de filɛ nin ye Kamɛtu ka karamɔgɔba ko a bɔlen filɛ k'i jɔ faden kɛnɛ kan a y'a ta fɔ i y'a kalan cogo min na a y'a kalan ten i bolo minɛna cogo min ka taa don a ra a fana bolo minɛna koyi a y'a dɔn de k'a fɔ ko foyi tɛ se ka maa bɔ bolo la ni i yɛrɛ tɛ i tɛ se ka kɛ maa wɛrɛ sugu ye ko an ka to an yɛrɛ sugu la nin cɛkɔrɔba in de y'a fɔ anw ye bulon kɔnɔ k'a fɔ an ye kalanso kɔnɔ ko n dɔgɔninw n denw a ye a yɛrɛ de minɛ maa tɛ kɛ foyi ye ni i yɛrɛ tɛ ni maa wɛrɛ bɛ sigi k'i k'a dɔn de k'i bɛ maa wɛrɛ bɛ an y'a mɛn cɛkɔrɔba in de da kɔnɔ dɛ a jɔlen filɛ nin ye kiraw ka kira ayi ka bɔ dɔrɔn ka na manamanakan don an ka kumaw senkɔrɔ i ma kalan i ma taa kalanso la i t'i ka seli yɛrɛ farida dɔn i t'a sunna dɔn i t'a musajafu dɔn min y'i ma diyagoya ye min kɛli tɛ diyagoya ye min kɛli nafa b'a la nafa t'a la e t'olu bɔ dɔn ɲɔgɔn na ko fɔ n b'u nɔfɛ dununba fɔ la a y'a k'a bɔnnaw kanu kama a k'a daminɛ ka bɔ yen nɔ karamɔgɔw ka bɔ ka na an k'u lamɛn dɛ ngo a y'a ka kutubuli bayaniw wele k'u ka bɔ ka na ko an k'u lamɛn ko an mago b'u la faden kɛnɛ kan a y'u wele
kɛlɛ yɛlɛla sanfɛ dɛ n ko kɛlɛ yɛlɛla sanfɛ Maɲugu ye kɛlɛ yɛlɛ sanfɛ wa o sɛtanɛ minnu bɛ ka fɔ ko Ala y'a fɔ ko a y'u da de ka bɔ tasuma na wa u bɛ nin juguman bɛɛ kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ u bɛ segin o tasuma kelen in na e t'a dɔn k'a fɔ ko Ala ma foyi kɛ ko n'i ye kuma ninnu lamɛn hali musokɔrɔbaw ka ziiri lamɛnni ka fisa n'i ma n'a ye n ye n kale n ka ɲɛnamaya la sɛtanɛ min bɛna nin tiɲɛniba kɛ ka ko de bɛna lafililiw kɛ sɛtanɛ bɛ jamakulu ɲini ani minnu bɛ taa ka tasuma na olu ma da ka bɔ tasuma na dɛ mɛ sɛtanɛ danna ka bɔ tasuma na sɛtanɛ n'a ka juguman bɛɛ sɛtanɛ n'a ka ala kɛɲɛ bɛɛ sɛtanɛ n'a ka dɔnni bonya bɛɛ sɛtanɛ bɛ tila ka taa sara n'o tasuma kelen de ye o tuma mun kɛra sɛtanɛ na mun tɔɔrɔ sera a ma a y'a daminɛ jara a bɛ jara wa a bɛ taa laban jara n ka cɛ siga kisɛ kelen tora n'i y'anw ta ka bɔ yan ka t'an bila kalo la dɔrɔn n'i y'a sɔrɔ ko rɔbɛn wɛrɛ t'an bolo n'i jiginna yen nɔ i n'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ n'i ka fiɲɛ don fiɲɛ min bɛ yen nɔ ko n'i y'o minɛ miniti 5 i ni bɛ se yɔrɔ la i yɛrɛ tun t'a fɛ a ka se yɔrɔ min na k'o kuma ko diɲɛ dɔnni de ye ko an sera dɔnni kɛnɛ kan dɔnni tɛ dɔwɛrɛ ye dɔnta de don min bɛ se ka yira dɔnni yɛrɛ kɛnɛ kan k'u ka bɔ ko manjo jɔlen filɛ ko kutubuli bayanu ka bɔ de sa u k'a k'u bɔnɔ kanu kama u k'a kɛ danbe kama u k'a kɛ hɔrɔnya kama k'u ka bɔ ko manjo jɔlen filɛ karamɔgɔ kɔni ni maa min ko siga bara ni i gosala an k'a lajɛ tan hɔtɛp n k'u t'o yɔrɔw de tiɲɛ fɔ a ye bi u y'olu kɛ jakumabo ye k'o datugu o kɛra dɛ kana siga o la fewu o kɛra n'i k'i bɛ siga don o la o tuma siga don i ka kirako la ka d'a kan o sɛbɛnnen don dɔnni kɛnɛ kan dɔnnikɛlaw y'o sɛmɛntiya n'i m'o faamu i tɛ taa iraniyɛnw ka sɛbɛnnikɛla bɛɛ min tɛmɛna ko Abdul Soli o ɲɔgɔnna ka dɔgɔ min y'a lamaga arabu la o ye mun ta ka wolofin sɛgɛrɛ a ko wolofin de ye siya ye siya min bɛ yen nɔ ko a sɔnna jɔnya ma a farikolo la k'a sɔrɔ hakili tun y'a ta ye u ye hakili bila ka farikolo minɛ u ye farikolo bila ka hakili minɛ ka tila k'a sɔn hakili la jɔnya ma a hakili fɔnɔ kɔnɔ ko n'i y'u ye ko maaninfin jɔlen don ko mɛ ko kuma dɔw la k'ale b'u ka dɔnni suma baganw ta de ma ɲɛnamaya kɔnɔ ne badenw n ko a ye wuli an ka dusu ta nin fɔra don min na nin dɔnni yera don min na an ka maa fɔlɔ minnu taara nin kalan k'a sɔrɔ wolojɛw kelen bɛ k'an bɛɛ mɔkɛw minɛ yan nɔ ka kaba da o kɔ la k'u kun siri o y'a sɔrɔ a ka kutubuw bɛɛ min n ko o y'a sɔrɔ a ka kuranɛw bɛɛ min o y'a sɔrɔ a ka bibiliw bɛɛ min tubabuden ma mun da anw ka ɲɛnamaya in kɔnɔ yan arabuden ma mun da anw ka ɲɛnamaya in kɔnɔ yan nɔ u ye nin bɛɛ kɛ a ka ala jɔlen ɲɛna a m'i da don a la a m'i sen don a la a ma dɛmɛ se a ma o tuma hali bi n'a bɛ boli la ala kelen de nɔfɛ a y'a ta kɛ taa ye dɛ anw ko kunfɛ boli don n'i donna dibira ayiwa i senna sumaya dɛ n'i m'i senna sumaya n ko n'i ma kogo gosi i ma bi dingɛ kɔnɔ i ma talon fiyewu yiri dɔ b'i kun ci kana sigara ne balimakɛ ne balimamuso a ye dibira boli dabila an ka bɔ k'an jɔ kɛnɛ kan an k'a fɔ cɛ kɛnɛ kan n'an ko dibira boli don dɛ n balimakɛ n balimamuso kana siga o la dɛ dibira boli de don ka d'a kan n'i ye den o den ye ɲɛnamaya kɔnɔ ko dusu t'i la n ko n'i ye den o den ye ko dusu t'i la cɛ taara muso taara e yɛrɛ nɛnini m'i tɔɔrɔ i fa nɛnini o m'i tɔɔrɔ i ba nɛnini o m'i tɔɔrɔ i ka jamana nɛnini o m'i tɔɔrɔ nko i ka mirindi nɛnini ni o ma den o den tɔɔrɔ a y'o denw sen bɔ kɛlɛ la olu si t'a ɲa ni o cɛ sera an ma wolofindenw n'a ko ko n kɔngɔn falen bɛ kuranɛ na a ye tigara n'a ko bibulu bɛ n bolo nko a ye tigara ni tɔgɔ ɲinina cɛ jamu ɲinina don n'a tigɛ a ka nasɔngɔ ɲini kuranɛ kɔ kan i b'a sɔrɔ a b'a da balo ɲini na wolofindenw anw tɛ k'an da balo ɲini kuranɛ na an tɛ k'an da balo ɲini hadisara n'o tun bɛ mago ɲa aw na anw tun tɛ ɲɔgɔn ye ne dɔgɔninw ne denw ne karamɔgɔ a ye wuli de an ka tiɲɛ ta an ka baara kɛ ni tiɲɛ ye dusu bɛ cɛbakɔrɔ bila ka ko de ɲɛɲini ni dusu y'i bila ka girin ka wuli k'i jɔ dusu ka baara banna koyi hakili de b'a tɔ labaara a ye wuli de an ka baara kɛ ni hakili ye ɲɛnamaya in kɔnɔ an ka ɲɛnamaya tɔnɔ bɔ ka d'a kan an filɛ nin ye bi mande caman bɛ k'i waso n'an ka kira ye Kante Solomani a kelen y'i sigi mande ka sɛbɛnni den dilan kira 300 ni kira 13 min fɔra ko dɔ ka sɛbɛnni den ju tɛgɛlen ta ka n'a di ne ma o kama Zifu tun bɛ fɛ k'a dabiri tɔw da la k'u bɛ Musa ko kɛ ziiri ye k'a fɔ ko sɛbɛnni in jiginna Musa fɔlɔ de kan o Musa ko min yɛrɛ bɛ ka fɔ a ye kuranɛ ni bibulu kɔnɔ tiɲɛ de tɛ
mɔgɔ yɛrɛ ma existe ɲɛnamaya kɔnɔ k'a tɔgɔ ye Musa o ye dɔfɔ dɔ de ta Sumériens bolo dɔrɔn k'o yɛlɛma k'o sɛbɛn cogo dɔrɔn ko Musa dɔnni sera a ma bi diɲɛ dɔnni kɛnɛ kan i bɛ taa Égypte ni kolo taara kolo min ye 100 miliyari balo dɔnni bɛ yen bi tubabu dɔnni nansara dɔnni yahudiya dɔnni u b'a sigi kolo in na kolo in tigi a sara k'a to denmisɛnniya na wa a b'o yira a sara k'a sɔrɔ sifin don a b'o yira a sara k'a sɔrɔ sijɛ don a b'o yira farikolo wa o kuma banna mun y'a faga a dusu kasilen de sara wa a banana de ka sa wa a nisɔndiyalen de sara wa nɛgɛ de y'a faga wa baara diginna de ye a ni tigɛ nin bɛɛ lajɛlen dɔnnen don bi k'a ban dɔnni kɛnɛ kan olu bɛ yen nɔ san 100 ni kɔ u bɛ k'a ɲɛɲini cogo bɛɛ lajɛlen na n ka cɛ yahudiya den kelen su ma ye Égypte ko min kolo bɛnna u bɛ ka taa min fɔ ma ikinɔti kalo la dolo ka dɔnni sira kan ka d'a kan dolo ka dɔnni sira kan diɲɛ sigi ni bi cɛ a dɔnnen do de quoi nin dɔnni taara anw bɛnbaw de bolo n ka cɛ dolo dɔnni na kɔni dolo ka dɔnni sira kan fɛnsi jɔra ka bɛn waraba tile de ma waraba tile dun y'a sɔrɔ o y'a sɔrɔ piramidi jɔra a ka ca san 100 yirika ye fɛnsi min yɛrɛ o ye fɛnsi bi jɔ don min na o y'a sɔrɔ zifu den kelen sen ma se Égypte o kuma Musa ko ye nkalon ye daluya bɛ diɲɛ dɔnni bɛɛ kɛnɛ kan a ɲini yahudiyadenw yɛrɛ bolo bi a ɲini arabudenw yɛrɛ bolo bi n'i ka taa ɲini hɔrɔndenw bolo hɔrɔn kɛnɛ kan Musa ko ye nkalon de ye a ma kɛ n balimakɛ kuranɛ y'a f'i ye kuranɛ Ala y'a f'i ye a kalan dɔrɔn i k'a mɛn de mɛ nkalon don n ko bibulu y'a f'i ye bibulu Ala y'a f'i ye mɛ dɔnni kɛnɛ kan nkalon de don o de dɔ i k'o fara i ka dɔn ta kan nkalon don cɛbakɔrɔ ka dusu de ta Kante Solomani min y'o ye a ye dusu ta mun ye dusu don a la n ko mun ye dusu don a la libanɛkɛ de y'i jɔ ka wolofina bɛɛ lajɛlen dɔgɔya Kante Solomani ɲɛna a ko nin tɛ se ka kɛ o tuma a fɔra ko anw bɔra cɛbaw la ko tiɲɛ tɛ wa jeliw de bɛ ka nkalon tigɛ an ye wa jeliw tɛ ka tiɲɛ fɔ an ye k'a fɔ ko anw bɔra kolobaw la libanɛkɛ k'i jɔ dɔnni kɛnɛ kan k'a fɔ ko wolofindenw ka kan k'a tɛ se ka sɛbɛn koyi k'a b'i komi kɔnɔw ka sigi ko siyansi kisɛ kelen t'a la Kante Solomani ko k'o ye nkalon ye o y'an dɔgɔyatɔ ye kan joli bɛ wolofina yan ne ta kana se ka sɛbɛn karisa ta kana se ka sɛbɛn mɛ libanɛkɛ bɛ nin fɔ don min na o y'a sɔrɔ Éthiopiens ka sɛbɛnni den b'u bolo diɲɛ dɔnni bɛɛ b'a la u ka sɛbɛnni u yɛrɛ ka sɛbɛnni u bɛ se ka siyansi ni simi ni technologie u bɛ se k'a bɛɛ baara n'u ka dɔnni ye a ye wolofina bɛɛ dɔgɔya Kante Solomani kelen y'i sigi a kelen ni Ala n ko o Kante Solomani hafidulu kuranɛ tun don kuranɛ dunge tun don a y'a fa sɔrɔ de kan maaw kana fɔ k'a murutira i komi bi bolo min bɛ ka ta ka se kamitiw ma a y'a lamaga dɔnni de kɔnɔ o kama n ko dɔnni ye dɔnta de ye n'a tun ma sɛbɛnni kɛ bi ɲankuma an bɛ kuma suuli la diɲɛ kɔnɔ a ye sɛbɛnni den ta k'a sɛbɛn ko n ko a kelen y'i sigi ka lɛtiri nin bɔ a hakili la k'a labaara aw ka taa arabuw ka sɛbɛnni den bɛ dilan don min na maa ba yirika de farala ɲɔgɔn kan k'a dilan faransɛw filɛ ka min fɔ bi ko faransɛ i b'a dɔn nin tɛ maa si ka langi u sigira de ka walikanw sonya k'o fara ɲɔgɔn kan nin faransɛ bɛ dilan don min na maa ba yirika de farala ɲɔgɔn kan ka se ka faransɛ dilan aw bɛ k'a waso n'o min ye bi wayi mais c'est non mais attention j'étais jusqu'à Sorbonne j'ai fait de William Pointier j'ai sorti dans les universités le plus grand université je n'ai pas ton nouveau tu n'es pas mon nouveau de qui nigi bi taa kuma arabu dɔnnikɛlaw fɛ non mais i m'a faamu kala lillahi kala rasulillah ala yɛrɛ ko Mamadu y'a fɔ ala ko Mamadu y'a fɔ e dangaden kodɔnbali taasibali i t'i sigi i k'i miiri k'a dɔn ko ala ko Mamadu ko k'a bɛɛ bɔra Mamadu yɛrɛ kelen da de kɔnɔ wa ala ko Mamadu ko a bɛɛ bɔra Mamadu yɛrɛ kelen da de kɔnɔ o kuma wolofinden hɔrɔn i ka kuma ka dan de ko kala rasulillah kala lillahi tɛ wolofinden ka hakɛ ye n'o fɔra ɲɛna o kɔrɔ ye ko dɔnni bannen na e ka se banna e ka taasi banna e bɛ se k'i sigi cogo di ko kala lillahi kala rasulillah i bɛ se ka dan ko la ka tila ka da sina na cogo di o bɛ se ka kɛ cogo di su kolen don tile bɔlen don o bɛ se ka fɔ waati kelen na cogo di wolofindenw a t'a to sa diɲɛdenw y'an taamasiyɛn ka taa min ma ko an bɛ baganya kɔnɔ an yɛrɛ kana sɔn an hakili ka kɛ bagan hakili ye e n'i bɔkolo cɛ ko ala ko Mamadu ko ala ko daw de ma mɛ e yɛrɛ bɛ t'i jɔ ko ala ko a kɛra e mɔkɛ ɲɛna a kɛra i bɔnna dɔ ɲɛna i t'i miiri ka taasi kala rasulillah kala lillahi k'o bɔra pewu. Kante Solomani kelen ni lamaga wolofina ya o ma fɛ e ka arabu n'u bɛnbaw ye wa n ko ma fɛ e ka
yahudiya n'u bɛnbaw ye wa o y'a yɛrɛ danbe ka taa kanteya de ma o kama an m'an ka tɔgɔ bɛɛ cɛ k'a bɔ an na ni ko bi ko alimami ma na i ka taa an ka den tɔgɔ da dɛ n ka denkuni bɛ yen nɔ ko tɔgɔ ko de ko nci n'i ko nci cɛ k'i tɛ tɔgɔ ɲuman da i denw na sa ko nin tɛ tɔgɔ ɲuman ye ninnu ye bolisɔn tɔgɔ de ninnu ye kɔmɔ tɔgɔ de ninnu ye ɲa tɔgɔ de an ma ban nin tɛ baasi ye a y'an ka tɔgɔw bɔ an na ka arabuw ka taburu jaburu don an na arabuw ka taburu jaburu ni aw tun b'a miiri a ye tɔgɔ bila don min na a tun ka jamu in fana bila o don kɛ n ko jamu in bɛnbaw ka fɛn dalen de ye arabuw de y'o dun ma karamɔgɔ n'i nana kamɛtiw cɛra ne bɛ min fɛ dɛ to ka lamɛnni kɛ mais i b'i ka waraya fɔ ɲinɛw cɛra ko n'i ko waraba ma k'a ka wara tɔgɔ a wara tɔɲɔgɔnw lakunu maga e yɛrɛ b'a dɔn a kan ka minnu kunu dɛ waraba ni waranikalaw a kan k'olu kunu mais n'a ko k'a bɛ taa ɲinɛ wo la ka taa ɲinɛdenw kunu ale ka dingɛ sen nɔ maga i k'a dɔn ko ɲinɛw yɛrɛ bɛ fa min na o bɛ tunu ale la parce que ale ka pelu ɲɛ kelen o ka bon ni ɲinɛ dingɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye maga an sera dɔɔni de kɛnɛ kan maa y'i nɛni kɔfɛ o a y'i nɛni yan fɛ e mana mɔgɔ o mɔgɔ ye ko karisa ye nɛni e mana mɔgɔ o mɔgɔ ye ko karisa ye nɛni mɔgɔ bɛ e nɛni ka bɛn i ka tagabolo de ma maga an tɛ yan ko an b'i ka wajuli lamɛn koyi i bɛ ka wajuli kɛ minnu cɛra guwa kɔrɔ olu de bɛ sigi k'i ka wajuli lamɛn anw y'i wele de k'i kana an bɛ ka min fɔ i kana k'a maki tu i bɛ na de i b'a maki tu ni kuranɛ haya min bilala u y'a tafsiri ta a ma ɲi kuranɛ min filɛ nin ye maga an si ka fɛn dilannen tɛ an kana dusu bila hakili ɲɛ i bɛ bɔ de i b'a maki tu mais Ala subhanahu wa ta'ala min ko ta sankolo ni dugukolo damaga n y'a f'i ɲɛna n ko a ka sankolo ko kuma in dabila i ɲɛ bɛ dugukolo in n'a bonya na planète minnu bɛ yen an bɛɛ bɛ nouveau kelen de la dɔ de ka bon ni dɔ ye a bɛ komi ni mɔgɔ min bi i y'i ka so jɔ k'a kɛ étage 2 ye min y'a ka so kɛ étage 100 ye ne bɛna wuli ka fila kan diyagoya i bɛ taa sanfɛ ka taa o ka étage 100 ka kɛ maga mais i k'a dɔn ko an bɛɛ sigilen bɛ nouveau kelen de la dugukolo nin sanfɛ yan sanfara 7 de sanfara 7 maga o tun bɛ fɔ kunundenw de ye sa olu ye ziirindakanw de ye dɔnni tɛmɛna olu kan olu to yen n ko dɔnni ye dɔnta de ye min b'i ye ka se k'a lawaleya min bɛ se ka yira hakili mana hakili bɛ don yɔrɔ sɔrɔ a la maga nasɔngɔ ɲini kan ko tɛ dɛ an ko dɔnni kɛnɛ kan don o don e bɛ dugawu la k'i ka ala k'i jidi dɔnni na maga dun tɛ se ka bɔ ka dɔnni fɔ yira anw na fɔlɔ an ma deli ka min mɛn an tulo la wa an ka dɔnni ma tɛmɛ min kan maga ne m'o dɔnni kelen y'i da kabini ne y'i dɔn don min na fɔ bi maga sabali i barokɛɲɔgɔn tɛ manju ye a tɛ filan ye maga ye n kale n bɔnnaw la i barokɛɲɔgɔn tɛ manju ye a tɛ filan ye ne bɛ nin dɔn karamɔgɔ don sabali k'a fɔ ko n bɛ k'a lafata k'a lakɔrɔta o tɛ dɛ ayi kuranɛ n'i ko k'an ka kalan diɲɛ kan o kan na i ni manji tɛ se ka maga ɲɔgɔn na kana dusu bila hakili ɲɛ dɛ nin ye n kale kana n'i jɔ denmisɛnninw cɛra k'i bɛ ɲini k'i bɛ kɔrɔta wɛrɛ ɲini k'a s'i yɛrɛ ma i barokɛɲɔgɔn tɛ manju ye maga manju ka kalanden y'anw minnu ye kalandenw bɛɛ ka kalanden laban maga ne ye tiɲɛ kiti den ma kɛnɛ in kan yan nɔ silamɛden bɛɛ ka bɔ k'a hɔrɔnya i sera k'a tigɛ wa i sera wa ne k'i man k'i tɛ dɛ karamɔgɔ tɛ manden bɛɛ min b'a fɔ ko kala lillahi kala rasulullah min bɛ se k'a tigɛ maga ala jumɛn y'o fɔ maga ko ala jumɛn y'o fɔ o ye arabuw ka ala ye kan'o kɛ san bilimari ye ani arabuw ka ala kelen tɛ dɛ n'i bɛ arabu ka ala in fɔ yɔrɔ yɔrɔ i da dɔrɔn ko ala subhanahu wa ta'ala a banna arabu y'a f'i ye cogo min a fɔ ten mais e tɛ se k'o ta k'i bɛna o k'an bɛnbaw ka kumaden ye ko an ka tila ka sɔn ma e bolo o tuma maga e de bɛ na k'an ka basi la wa ou bien min bɛ ka taa na tobi ka na n'a ye o ye ka kɔɲɔmuso de ye i hakɛ to a fɔcogo in na maga an sera dɔɔni kɛnɛ ka bɔ i ka dɔɔni de la maga sinon i bɛ ka kuma min kan nin bɛ dugu ma kojugu maga ɲɛ kale i bɛ ka kuma min kan a bɛ dugu ma e yɛrɛ b'a dɔn i n'i bɔnnaw cɛ k'i bɛ ka kuma min kan a bɛ dugu ma maga n y'a f'i ɲɛna ko fɛn min b'i bolo ko alikuran alqaimu kitabu la raiba maga i kelen ma kalan i ka da o de la min fɔra ye k'a tafsiri ten ne e dar'o la maga dɔn ko cɛw bɛ kɛnɛ in kan yan nɔ a kalancogo 7 a balaha n'a tɔ ye fu an y'a bɛɛ de kalan ka tila la pewu k'a cɛ ka taa kɛ ɲama na ka sɔrɔ ka wuli ka diɲɛ de ta
wa n'a ma diɲɛ ɲuman sɔrɔ maga ni cɛ o cɛ ko k'a bɛ ɲɛnamaya kɔfɛ ɲɛnamaya de kɛ k'i lanata i ka da la k'o tɔgɔ ye kalabanci o tɔgɔ ye janfanci o tɔgɔ ye ko kodɔnbali dɔnni kɛnɛ ka maga e ma yanta ɲuman sɔrɔ e bɛ t'i banba kɛnɛmata ɲuman kan cogo di maga n'i ɲɛbɔlen dukɔnɔ walemɔgɔw ka du balo cogo fɛ dɛ i tigɛlen b'i yɛrɛ ka du de la u bɛ k'u ka du balo cogo min na fɛɛrɛ ɲini k'i yɛrɛ ta balo ten fɔlɔ maga minnu k'e ma k'i ka lahara lajɛ a lajɛ a kelen jigi dalen bɛ lahara kan wa a tɛ fɛ ka diinɛ bɔ arabu taya la ka na a ka taya ye n'a y'a ka taya ye u b'a kun ci a nɔfɛ yan nɔ ne ko k'i ka bɔ i k'a fɔ hɔrɔn kɛnɛ kan i da la dɔrɔn ko kufa min filɛ nin ye ko silamɛ jugu tɛ dɛ silamɛ yɛrɛ tɛ wa kafiri de don wa maga ne b'a fɔ ɲɛna ka segin a kan kufa ye kafiri de ye bɔ i hɔrɔn da la dɔrɔn i ka nin kuma kelen kelen fɔ i k'i ka nimoro bila ne bɛ nin dɔrɔn de nɔfɛ i bolo n k'i ka diɲɛ tila i ma se n k'i ka kufa ka kafiriya fɔ wa kɛmɛ ti den tɛ kɛnɛ kan min tɛ se ka bɔ k'a fɔ ko kufa ye kafiri de ye mali kɔnɔ kufa amadu kufa kafiri de don e k'a fɔ dɔrɔn ko kafiri don i k'i ka nimoro bila an b'a ta ka don n'a ye sirikali kɔnɔ an ka kalo 3 lɔjɔw kɔfɛ ta maga n ye n kale tɛ sigi guwa kɔrɔ bilen ka wajuli kɛ n ko n ye n kale tɛ don misiri la tugun ka wajuli kɛ n'i ma da la so fila boli kɛnɛ filɛ lahara ko tɛ ala kumakan tɛ mɛlɛkɛ kumakan tɛ bamanan de kumakan don a fɔ dɔrɔn ko kufa ye amadu kufa mali la ko silamɛ jugu tɛ ko kafiri de don i k'i ka nimoro d'a kan sisan an ka kalo 3 lɔjɔ kɔfɛ ba cɛ maga sabali sa maga k'i bolo kanu kama i ka sabali i k'a to an faso de bɛ bolo la a kɛra i ka ala jɔlen ɲɛ walen ɲɛna a ma se ka pa ka bɔ a la o kuma i k'a fɔ i ka ala ye k'a ka dabɔ wolofina ko la a ma deli k'a ɲɛnabɔ a tɛ se k'a ɲɛnabɔ a ɲɛnabɔ fɛɛrɛ t'a kɔnɔ a ɲɛnabɔ dɔnni t'a la a ɲɛnabɔ dɔnni tɛ bibulu kɔnɔ a tɛ kuranɛ kɔnɔ maga n'o tun bɛ mago ɲɛ arabu ta ka n'a d'e ma e ka taa woro bɔ arabu den dɔ nɔfɛ sini i b'a dɔn k'a fɔ ko i ni arabu jɛlen tɛ ala kelen na o yɔrɔ de la quoi maga n kan k'i ma k'i ka sabali n k'an bɛ ka kuma min ka dɔnni don sabali maga bɔra ka kuma in f'i ye a mɛnna dɛ k'a f'i ye kɛrɛfɛ k'a f'i ye kɛnɛ kan i bɛ ka ni gosi fɛn de la i gosi fɛn tɛ fɛn minnu ye sabali ok hot tap